Kuranɛ aya 3 min filɛ i ɲɛkɔrɔ, maa min bɛ yen ko siri jugu de bi e kan, i ka koɲɛw datugulen don. N'i bi fɛ Ala ka siri tigɛ ka bɔ i kan, k'i ka koɲɛw dayɛlɛ, k'i garizigɛ saniya, kuranɛ aya 3 in de b'a kɛ. N balimakɛ, siri man ɲi dɛ. Ni siri bi adamaden kan, i ka ko bɛɛ de bi jɔ. F'i b'i yɛrɛ ɲininka. Ni siri bi adamaden kan, i ka furuko bi gɛlɛya. Ni siri bi adamaden kan, hali i ka denko bi gɛlɛya. Ni siri jugu bi adamaden kan, wallahi n'i bɔla ka t'i ka baarayɔrɔ la, i bɛ bɔ so cogoya min na, i bɛ don o cogo kelen na, i ni dɔrɔmɛ tɛna. N balimakɛ, siri man ɲi. O tuma ni e bi fɛ Ala ka siri jugu tigɛ ka bɔ i kan, kuranɛ aya 3 in lamɛn. Konate y'a d'i ma fi sabilillahi, n'i y'a kɛ i b'a ye. Ayi, ma to ɲini fɛ, ma ji ɲini fɛ. A ta dɔrɔn i k'a baara. A ye kow ɲɛɲini koyi. Nin kuranɛ aya 3 in, a bɛɛ bi daminɛ ni fastajabna lahu de ye. Fastajabna lahu, a bɛɛ bi daminɛ ni o ye. Hali maa min bɛ yen k'i bi to ka Ala tɔgɔ baara, mɛ a ti jaabi i bolo. Kuranɛ aya 3 in de y'a fura ye. N'i bi fɛ ka mustajabu yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ, kuranɛ aya 3 in de b'a kɛ. I y'a faamu? O tumana i jija. Kuranɛ aya 3 in, a bɛɛ sɛbɛn wala ka siɲɛ 7. Siɲɛ 7. Aya fɔlɔ in, i b'o sɛbɛn siɲɛ 7. I bɛ filanan in sɛbɛn ka tugu a la siɲɛ 7. I bɛ sabanan in sɛbɛn ka tugu a la fɛnɛ siɲɛ 7. I b'a nasi bɔ. N'i y'a nasi bɔ, parfait min ka di i yɛrɛ ye, n balimakɛ, o ɲini k'o k'a la. N'i y'o parfait k'a la, e ka to k'a mun i fari la sɔgɔma ani wula fɛ. N'o man di mɔgɔ min ye dun, to i k'a nasi kɛ i koliji la. Wallahi billahi, maa o maa kola ni nin nasi ye, walima i y'a nasi mun, siri jugu bɛ tigɛ ka bɔ i la pewu. I ka koɲɛw bi dayɛlɛ. I ma n'i bolo don ko o ko la, Ala b'a ɲɛ i bolo. I bɛ garizigɛ ɲuman sɔrɔ. Siga tɛ nin na dɛ. Wa n'a y'a sɔrɔ i bi Ala tɔgɔ de baara k'a ti jaabi i bolo, n'i ye nin labaara a cogoya la, wallahi i bɛ musajabu sɔrɔ. Maa min mana kɛ Ala ka barika don a la. Ne y'a fɔ aw ye, kuranɛ de y'a bɛɛ ye, mais kuranɛ dɔnbagaw de dɔgɔyala. I y'a faamu? N y'a f'i ye, maa min bi fɛ ka nafolo yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ, nafolo caman, k'a sɔrɔ ni Ala ka kuranɛ jɛlen, k'a sɔrɔ conséquence t'a la, tɔɔrɔ t'a kɔfɛ, dekun t'a kɔfɛ, nafolo jɛlen, o man ca bibi in na dɛ. O tuma e bi fɛ ka Ala deli nafoloko la, a baara jɛlen bi Ala ka kuranɛ kɔnɔ suratul waqi'a don. N'o ye Iza wakati sura ye. N balimakɛ, n'i ma Iza wakati komɛn, n'i tulo donna Iza wakati kibaruya la, i jija i ka Iza wakati baara kɛ. Nafoloko la, wallahi Iza wakati baara ɲɔgɔnna ka dɔgɔ. Ale ka teli nafoloko fɛ, o ye teliya dan ye. Wa i kɛla diɲɛ mɔgɔ sugu o sugu ye, n'i ye Iza wakati nafolo baara kɛ, i b'a nafolo sɔrɔ dɛ. I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ dugu o dugu, i bɛ jamana o jamana, n'i ye Iza wakati nafolo baara kɛ, i b'a nafolo sɔrɔ. Siga t'a la dɛ. Ale baara, an b'a kɛ mɔgɔw ye 30,000. Nka i bɛ 15,000 de sara fɔlɔ, ani ka sɛsɔngɔ. Sabu baara min don, an dalen don a la, n'i y'a kɛ a bi jaabi. O de la i b'i ka wari tilancɛ 15,000 sara fɔlɔ, ani ka sɛden 3 sɔngɔ 1,800. An bɛ baara kɛ, baara jaabi sɔrɔlen kɔ, i b'i ka wari tɔ sara. I yɛrɛ kɛlen ko k'a dɔn, n ye Konate ka Iza wakati nafolo baara kɛ, a jaabila n ma. O tuma na i ka wari tɔ, a bi ɲini i fɛ i k'o sara, ani se ye bonɲɛgɛrɛ min ye ka d'a kan, a banna. Baara in bɛ kɛ nin cogoya la. I bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ sa, i bɛ se ka weleli kɛ. An ka téléphone numéro, o ye +223 72 24 02 98. N'i ye weleli kɛ numéro in na, ni Ala sɔnna, i ni karamɔgɔ Konate bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. N bɛ segin numéro in kan, +223 72 24 02 98. N'i ye weleli kɛ numéro in na, ni Ala sɔnna, i ni Konate bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O tuma na an b'a ɲini bɛɛ fɛ sa, n'i dalen don baara in na a kɛ. Mais n'i dalen t'a la, a to yen. I y'a faamuya? Sabu bɛɛ tɛ se ka diɲɛ ka da fɛn kelen na, o tɛ se ka kɛ o. Bɛɛ ma da Ala la, bɛɛ ma da kira la.
bɛɛ bɛ se ka da ne na hali ne bɛ ka kuma kuranɛ min kan bɛɛ ma da o la bɛɛ bɛ se ka da ne na o tuma ne kɔni kumana n ka dɔnta kan n bɛ se fɛn min na min dɔn n kumana o de kan n'i dalen don a la n'a baara kɛ et puis c'est tout a banna nka m'a dɔn n y'a ɲini ala fɛ maa o maa ka sababu bi ne Konate bolo yarabi ala k'o ɲɛsin ne ma mais maa o maa ka sababu tɛ ne bolo ala ka n'o tulo don kumakan in na dɛ toujours n bɛ to k'o de ɲini ala fɛ maa minnu ka sababu bi ne bolo ala u ɲɛsin ne ma n k'o dɛmɛ ka b'u ka degun n'u ka sɛgɛn la ala k'a faamuko ɲuman d'an bɛɛ ma ala k'o kɛ alaya kama sɔli ala rasuli n bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ ka ɲini ala fɛ ala k'an sagow k'an ye ala k'an ka laɲiniw sabati ala k'an ka hamiw dilan ala k'an garizigɛw foni ala ka den barikamaw d'an ma ala k'an ka diɲɛ ɲɛ ala k'an ka lahara ɲɛ an bɛ sa don min a ka sɔrɔ an tigɛ bɛ setigi ala bolo ala k'o k'an ye alaya bonya kama kira yɛrɛ kanu kosɔn sɔli ala rasuli ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب